Sedantolantanko kunkan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafemoni duru éliminatoire o nyebila nyongodaw tile duru na nyongodaw minu daminana kuno araba novembre kalo tile 17 ube sena bi alamisa Bamako yan stade du 26 mars la ni nenge tere kono dana gosira Burkina Faso ni Senegal be nyongo soro groupe Eli nyongodan do jamana nunu be klinglina ya ka 7 soro kaban nanko o qualifiera kata Maroc bafemoni duru kene kan kasoro éliminatoire ma kunche Burkina Faso furbaton digli karamogo Brahma Traoré fara Senegal furbaton digli karamogo Pape Thiaw kan ube ayira ko bi nyongodan be tan ka joro folo de nyini u ka kulu kono na kuru tantan bɛ jamana in kelen-kelenna bolo tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ labɛnniw bɛ a fan fila bɛ fɛ walasa ka se sɔrɔ an ka jaabiw makɔnɔ sini juma novembre kalo tile 15 san 2024 na Mozambique bɛ Mali bisimila Maputo Mozambique jamana kan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saintfiet kabini Mozambique kaw fɛ yen a y'a yira ko baara tagabolo ka ɲi a ka cɛdenw lahalaw ka ɲi a dan b'a la ko kuru 3 bɛ ta Mozambique ɲɛkɔrɔ Mali ka se ka sɛbɛn sɔrɔ tile 5nan in kɛnɛ kan o bɛ fisaya Mali ma ka tile 6nan na laban makɔnɔ n'o bɛ tan Bamako yan tarata nata Eswatini ɲɛkɔrɔ halisa kani éliminatoire ko kun kan jamana kelen farala segi ninnu kan sɛbɛn bɛ minnu bolo ka ban Côte d'Ivoire ale qualifiera ale ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe G ye Tchad ni Sierra Leone ka kunu fila ni bin cilo kelen fan fila bɛ fɛ o ye baara nɔgɔya farafina ngana bolo ale bɛ o kulu ten kan ni kuru 9 ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Côte d'Ivoire bɛ don tulo na bi Zambie ɲɛkɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don